An balimaw ani ɲankuma, bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko EDM SA, ni o ye an ka jamana baarakɛyɔrɔ dɔ ye min ɲɛsinnen bɛ ayiwa kuran dilanni ma ni k'a feere maliyɛnw ma. Ayiwa, yen baarakɛyɔrɔ kɔni mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ayiwa juma tɛmɛnen octobre kalo tile 19, ko olu kɔni bɛna ayiwa baarabila dɔ kɔni kɛ kalo nata la ni olu ka laɲiniw kɔni o ma sabati. Ayiwa, ni maakɔfɔlen ninnu ka hakɛ ɲini jɛkulu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ka laɲiniw fanba kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye, min yɛrɛ ye olu ka sara ye kɔni, ko kɛmɛ kɛmɛ sara la 25, ko o kɔni o ka fara a kan. Ayiwa, n'o yɛrɛ bɔra yen, ko olu mago bɛ musaka wɛrɛw la, ayiwa minnu bɛ tali kɛ pirimuw kan, ni o ye farankan ye min ni sara tɛ kelen, min bɛ d'u ma kalo o kalo. Ayiwa, nin baarakɛyɔrɔ hakɛ ɲini jɛkulu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ka laɲini de, ayiwa min yɛrɛ ye 10 000 ye, o kɔni o pirimu ka d'u ma kalo o kalo. Ayiwa, ko ni o yɛrɛ bɔra yen, min yɛrɛ ye ayiwa ko seli ɲɛkɔrɔlaw la, i n'a fɔ selibaw, ayiwa ko musaka dɔ kɔni ka ta ka di olu ma cogo min na olu bɛ se ka seli latɛmɛ. Ayiwa, n'o yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ bɔra yen, min yɛrɛ ye ayiwa soko ye, k'o fɛnɛ ye olu ka laɲini ye, ko so ka ɲini ka di olu ka baarakɛlaw kɔni o ma. Ninnu ka laɲini yɛrɛ n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko o bɛ taa fo 27 la, nka nin kɔni ye a bakuruba dɔw ye. EDM hakɛ ɲini jɛkulu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko n'olu ka nin laɲini ninnu kɔni ma sabati, ayiwa min yɛrɛ ye novembre kalo ayiwa tile 7 ani tile 8 ye, olu kɔni bɛna baarabila dɔ kɔni kɛ an ka jamana kɔni o kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔ, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko Kayi octobre kalo tile 17, ni o ye araba tɛmɛnen ye, ayiwa min yɛrɛ ye maa dɔ ye, ale kɔni minɛna commissariat premier arrondissement kɔni fɛ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko yen polisiw kɔni ye nin maa in minɛ k'a sɔrɔ fɛn min tun b'a bolo, o de ye drogue juguba dɔ ye min bɛ wele ko cannabis. A yirala k'a fɔ kɔni ko o kulu belebeleba 6 kɔni o tun bɛ a bolo. Ayiwa, min yɛrɛ ye polisiw ka ɲɛfɔli ye, u y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin drogue in kɔni ma bɔ Kayi, drogue in kɔni k'olu ka jateminɛw y'a yira k'a fɔ kɔni a bɔra Bamakɔ de, wa a tun kan ka taa Kɛɲɛba de ka taa damada la ka taa di ayiwa dama baarakɛlaw ma. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi. Ani cɛ ka kulomajɔ la.